inshallah mira kuma gras ka fe da doka tiliyala ni yake domi iba war mina do a chaya fara a doya ka kele ko ni kofe iti ere flakum soro fiyo ni domi wele ka war chima wal mai ka tayoro do le ka war soro ko de trabu de do be nanga ma ko tondigi do ko gariya na bi je kelen fla kelen kele iba ci mahabba jatila walma mujibu adadu la biduru anduru ma bi sabani dide walaka di o miel rabu ko al asal le adon ka vere kono ka jidoni kala wala sa dunya min balo ka saka bo ala parce que di ka giri o jennen ko tala jenne bal ko tala ka kedro di otma ibi kalam tadribi ka ngani adaka iba sabe wala la biduru anduru ibi soro ka kor mugude ne kuton ibo shujila ka o tondigi biduru ndurin ka joshi ka bo walala ibi soro ka triki kungolo la i kungolo fambe nyada tal de kungolo dro ibi kuto nyigine o ba soro tondigi biduru nduru nashi joshi le doni ay iba joshi kungolo bela ani ya joshi kungolo bela ibi sigile to ka montro fle 15 minutes ou bien 20 minutes a joshi le ko 15 minutes ou bien minutes mwa ibi ta nyigane bi jiko o ni jiko katla dro ibi ni sigi iti eri kelen flakon dafa domi wele ka warci mai rabta yoro dole bi war sor amba jina ala fa ala ka ke na fay ala ka ke barkai o akada ni re chugo ko inga kete ala ka te mo beka ala ka jinya wati na tawjirana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu